على بو كلاني فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. بارك الله فيك جزاكم الله خيرا. طيب الحمد لله رب العالمين. أمبارك ني كلام دمامي لميتاندو الدكتور عثمان صالح تراوري وقال كلام نندو الله كبارك دونا شيلا أنغا تشوروبيا نو الشيخ دكري بنجوك دكري ولو بلا جلي مكانه كيانو سيسا أمينا كما دي لافيا بو دوغوتيغي ما أنغو كومينيكا دوغوتيغي لا لافيا بو دوغوتيغي دو نالو ترى سوناما مينيتي فلا أكا مغو بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على بركاته أما لا بركاته كأولي مندو أصلي كراكا صلى الله عليه وسلم على مية بيرانا أنغا سيكنا نيغان سرو بنا كوكوم مسيرلا يانو كيامبي فوليبلا أنغا نيمغوم aflo e anga ministre mum banga dina kokna aka folibia no bora ambe anga merfo aka folibia ambe anga au islam au conseil islamique ambolu fo aka folibia ijima mo aka folibia dugutigi be commune dugutigi be abega folibia na dina mo oni ala dala mo be ga foli be aw fe na ya o se mbo aw ira kro ka se ambi anga foli ni barka da ba be
barisa bi ne nisɔndiyalen don dugutigila tɔgɔ la ka bɛn ni jama saniyama in ma ka na bi ka na k'u bɛ kuma diinɛ kan ka mɔgɔw la faamuya o de ye fɛnba ye suna ka yira mɔgɔw la suna ye mun ye o ye fɛnba ye an bɛɛ bɛ na faamuyali sɔrɔ a la wa foli ni barika ko bɛɛ bisimila wa fɛn o fɛn bɛna bɔ a kɔnɔ an b'a ɲini a ka kɛ fɛn ɲuman ye ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka faamuya ɲuman d'a ma maa o maa si sen bɔ a yɛrɛ kɔ ka se yan an ka foli barika da b'u ye ka organisatɛriw fo minnu y'a baara daminɛ fo ka se bi la k'u fo dan tɛ foli mun na a kɛ to b'a la salamu ne tɔgɔ ye Elhaji Sinali Tarawele. Alhamdulillah Ousmane Tarawele ale fɛnɛ o ye Ousmane Tarawele mais an ka dugutigi Ousmane Tarawele o n'ale ti alhamdulillah ala ka barika don n'a si la nin ye dugutigi ka kuma ye alhamdulillah an ka raisu nana n'o ye Amiral Muminina Mahamud Deko ale donna sisan alhamdulillah amin ala ka an n'a sabati ala ka baaraw kɛ ala kama sisan kuma bɛna di misiri président an bɛ misiri min yɛrɛ kɔnɔ kuma bɛna d'o président ma miniti 2 k'a ladɔnniya k'a fɔ ko Suna TV sabanan ani ɲɛta ani ɲumanya TV ani baramuso mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye kɛnɛ kan mais Suna TV ani ɲɛta olu ma se yan dɔɔni fɔlɔ inshallah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mɔgɔ ye caman kɛra yan n ye foli bila jama ye mais bi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ cogoya min na barika min bɛ bi kɛnɛ na o kosɔn n bɛ bonya di Alimami Koyita ma ne tɔgɔ la ani misiri biro tɔgɔ la ani alimami tɔw bɛɛ tɔgɔ la n bɛ foli to misiri foli to Koyita bolo Koyita k'o kɛ parce que n'i y'a mɛn ko bana kɔ ko misiri Koyita jɔyɔrɔba b'a la donc vraiment n jɛra aw ka n ka foli to Koyita bolo Koyita ka foli kɛ. nin ye misiri président ni y'ale ka kumakan ye k'a fɔ ko Banankogo misiri ala ta kɔfɛ n'i y'a mɛn ko Banankogo ko Koyita don ale b'a bonya don Koyita ka folikan na o la ka micro di karamɔgɔ Abdulayi Koyita ma a ka mɔgɔw fo ni président ka kumakan ye n'o ye Fadiga ye. bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ ala fo an b'a waleɲuman dɔn an bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini a fɛ a k'o kɛ jɔn nɔfɛsamante ka Muhamadul Bashir sallallahu alaihi wasallam. O kɔfɛ an bɛ foli lase bɛɛ ma an ka maaba fɛn fɛn nana dakatira minnu bɛ kɛnɛ kan mashayiku minnu bɛ kɛnɛ kan ayima minnu bɛ kɛnɛ kan n'o y'an ka alimamu ye an ka cɛkɔrɔba wɛrɛ minnu bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin minnu bɛ yen k'a fɔ k'u ye baara nin kɛ an bɛ foli lase u ma. Lajina min fana bɔra ko nin kɔnɔ olu bila tanzimu na n'o ye organisation ye olu de ni misiri denmisɛnnin ninnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma aw ɲɛ bɛ labɛn fɛn fɛn na sisan ala ta kɔfɛ a bɛɛ ye olu ka fara ɲɔgɔn ka jaabi de o tuma misiri yɛrɛ denmisɛnninw an bɛ foli lase u ma an b'alakaw fana o ma sigi u wulila k'u jɔ kosɛbɛ o tuma an bɛ foli lase u ma o ye timinandiya min kɛ walasa baara nin ka réussir an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o tuma an bɛ bɛɛ fo an b'an ka makɔrɔ bɛɛ fo ka denmisɛnninw fo hali denmisɛnnin kelen kelen minnu bɛ yan n'u si jɛlen don an ka foli b'u ye ka sɔrɔ makɔrɔba dafalenw tɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kira mantonya la inshallahu taala a ye ni ala fɛ baara daminɛra hɛrɛ la cogo min ala k'a kun cɛ o hɛrɛ kelen k'arijinɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alayhisalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bamanan ko mɔgɔ b'i niyɔrɔ dumuni k'i b'o i bɛ fili o ma mais i niyɔrɔ kuma k'i tɛ fili o ma ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen si la sisan kuma bɛna tɛnko an ka imamu na Musa Kamara miniti 2 inshallah taala bureau tɔjamu Alusuna wal Jama président ba yɛrɛ commune 4 kɔnɔna na o ye Abdul Qadir Sako de mais alhamdulillah farigan dɔ b'ale la bi donc a ka nɔrɔ bila o ye Musa Kamara ye n bɛ na micro d'ale ma miniti 3 kɔnɔna na laɲini min b'a fɛnɛ bolo a k'an bilasira ni o ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه
وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت لنا خير الله يا رب يا الله سبحانه وتعالى دليل الله كان شيء خير الله أم الله تنو كبركة وكفى كسينا في كأكام كتي محمد كان صلى الله عليه وسلم أنا سودونجي وأنا جنوا الإسلام يجمع بلا جلي فوق تاسي الكيامات دوما وتمنى كفى wele sera maa fɛn fɛn ma kɛnɛ in kan yan k'a daminɛ dugutigi la ka na se mairie ka représentant ma ka na se alimamiw ma ani dɔɔnikɛbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an balimakɛ Sheikh Abdul Qadir a ma kɛnɛya k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye Ala ka lafiya d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma ni banabagatɔw bɛɛ lajɛlen Ala kana mɛnbaga caya. ne bɛ kuma ni ale de ka cikan ye ani bureau membre mɔgɔ tɔw bɛɛ minnu bɛ tajamu ahlu sunna représenté commune 4 la ka foli ka kɛrɛnkɛrɛnnenya nabaga bɛɛ lajɛlen maa maa y'an ka weleli jaabi cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba Ala kana o fɔ a baraji kɔ yarabi a kɛra hakilina min kosɔn Ala k'o hakilina ta ɲɛ o kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya commission d'organisation mɔgɔw ye a cɛ n'a muso tiɲɛ yɛrɛ la baara ɲɛna banan kɔku denmisɛnw ka fara tajamu ahlu sunna baladi arabiya olu ka cɛbaw minnu n'u jɛra ka baara in kɛ ani baladiya 6 in bɛɛ lajɛlen ka fara Moribabugu kan olu fana ka représentant an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ sigi min na nin ye olu ka labɛn de don baara ɲɛna ka u fo k'u barikada président tɔgɔ la aw ni ce aw yɛrɛ ye n'o bɔra ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn diinɛ baarakɛbaga bɛɛ lajɛlen ye Mali fan bɛɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ka diinɛ lase Ala ko tan Alakira ko tan sallallahu alaihi wa sallam. o hukumu kɔnɔ an ka maakɔrɔbaw minnu ye nin baara in tutigɛ n'o de ye diinɛ faamuyako ɲuman i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala y'a ɲini cogo min na Alakira sallallahu alaihi wa sallam y'a baara cogo min na olu minnu y'a tutigɛ ka Ala deliw ye Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka hinɛw la Ala ka yafa k'u ma a tɔ kelen kelen minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan an da tɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma Sheikh Banjugu Dugure bɛ yan o ɲɛnatigɛ olu la ani Sheikh Mahamud Diko bɛ yan hakili la Jarakɔrɔba fana bɛ yan olu bɛɛ lajɛlenw ye a maakɔrɔbaw ye an balimaw an bɛ min kan o ye tiɲɛ ye commune 4 in kɔnɔ yan wagati gɛlɛnw tɛmɛna yan nin taabolo in a labaarali kan an tun bɛ taama dibi fina ka taga Dugure ka so Burujuda la ka foli k'a n'a ka denbaya ye Ala ka barika don an n'a la o n'a ɲɔgɔnna caman minnu ye gɛlɛyabaw sɔrɔ commune 4 kɔnɔ yan nin diinɛ in labaarali la Sheikh Musa Bunɛ b'o la an'u n'a a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ an da tɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma olu taara ka kɛnɛ to an denmisɛnw ye maninkaw ko ten ko san bɛ ban ka a tɔ to kɔnbiji ye an minnu ye denmisɛnw ye an ka se ka an jɔ an jɔyɔrɔ la walasa ka diinɛ in k'a drapeau kɔrɔta tiɲɛ kan an ti bɔ kuma la abadani an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛnya Moribabugukaw ye olu bɔra yɔrɔ jan ani baladiya 6 in tɔ bɛɛ lajɛlen u ka délégation ye u bɔr'u ka so u nan'u ka so a
kɛra ala jati kosɔn ya rabbi an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛɛ kafo laresi suma kɔrɔ jamakulu jɛla jamakulu minnu ka jɛ kɛra ala subhanahu wa ta'ala jati kosɔn k'an ka foli laban an ka conférencier n'o ye a Cheikh Dr Mohamed Bachir Doucouré an jɛɲɔgɔn don an y'a dɔn ni jogo ye an y'a dɔn ni dɔnni ye n'an ko k'an bɛ kuma tuma dɔ a kana na ta kɛ fɛn wɛrɛ ye o an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an n'a sabati ala ka barika don an n'a la ala k'an n'a ɲɔgɔnnaw caya an nana kun min kama ya rabbi ala k'a kuncɛ ni hɛrɛ ye an sera yan hɛrɛ la cogo min na ala k'an segin an ka denbaya la o cogoya kelen na hɛrɛ la ala k'an ka limaniyaw jidi ala k'an laban ɲɛ subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jazakumullahu khairan nenye communicat o tajamu ni ale président 12e ga kuma kan ka ta commune fɔlɔ la fo commune worona olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka Moribabugu faro kan o wasa do mɔgɔ kelen na o ka kuma o tɔgɔ la n'o ye Mahamadu Jara n'a fɔ a ma ko Mahamadu Jara Sagir Mahamadu Jara ye fila don Mahamadu Jara o ye an ka cɛkɔrɔba ye Musa an ka imam bɔra ka a da don o tɔgɔ la sisan donc Mahamadu Jara Sagir ala sɔnna wa taala sɔnna ma commune fɔlɔ fo wɔɔrɔnan ka Moribabugu faro kan ale bɛna olu bɛɛ lajɛlen ka folikan di tafadal alhamdulillahi rabbil alamin وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله تعالى تنو كبركة كشريعة كفالد مساكين فلان تعالى كشريعة كف سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الله تعالى كجندو أكتشدندو كما سبين دلي أككشي أني أكنيمة أكاتشايا كنت محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنا كصحابة وأنا كصدنكو أنا من تنفهم فين بيمونو يوسندا أسندا فقط أسال القيامة جودوما لامه أتمنى كوفي أمنا كما فين لوديكا ويجمعين بمكو كمني وورم بلا جلي كفرا مربابوكا بارا من فلني نو يا سورلا أمبالا جما فرالي نيون كان واتينا كمني كاتيكونو بارين adamle cogo jumɛn na hakilina jumɛnw nana ni a ye baara in tɛmɛna tɛmɛsira minnu fɛ mun kosɔn naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ baara in daminɛna cogo min a kun ye mun ye a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ ka dɔɔnin fɔ o lahalayaw la ne ka kuma bɛna boli o de kan ala k'an bɛ sahaba ma nin baara min filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔla an b'a kɔnɔ bi commune 4 la baara in hakilina bɔra min a daminɛna cogo di commune 2 olu ka laadalasigi min bɛ deli ka kɛ kalo o kalo siɲɛ 2 walama fɔ cogo wɛrɛ la juma 2 o juma 2 n'u ka laadalasigi bɛ kɛ commune 2 kɔnɔ 15 mugu misiri la olu ka laadalasigi dɔ senfɛ olu hakilina bolila a kan Bamako commune bɛɛ lajɛlen alhamdulillah a bɛɛ lajɛlen biro sigira ka ban baara de kan ka bɔ sanfɛ ka jigin commune bɛɛ lajɛlen kan nka sanfɛla baara o ma dafa fɔlɔ yala an bɛna sigi nin cogo in na ten wa walama ayi an bɛ se ka baara dɔ boloda an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara min b'a la n'o y'a sɔrɔla a tɛna fiɲɛ don biroba hali n'o ka baara banna a tɛna fiɲɛ don a ka baara la o ye baara jumɛn ye an bɛna se ka jumɛn de boloda o la olu hakilina bolila o kan o baara in fana bɛ bolola cogo jumɛn commune 2 kelen tɛ se k'a kɛ hakilinaw bolila ka k'a fɔ ci kan ka bila k'a lase Bamako commune bɛɛ lajɛlen ma ka Moribabugu fara a kan
k'a daminɛ commune 1 fo commune 6 ka Moribabugu fara kan hakilinaw bolila k'a fɔ ka mɔgɔ 5 ɲini nin bureau kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ka don dɔ fɔ u ɲɛna an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kɛnzanbugu misiri la commune 2 kɔnɔ mun kosɔn ka hakilina in bɔ k'a bin u ye u bɛ se k'u hakili boli a ka cogo min Ala barika la o baara o nɔgɔyara o kɛra o don masina in fɛnɛ sera maa 5 bɔra Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kɛnzanbugu misiri la maa ɲɛda nɔrɔmaw kuma dɔ la a ka gɛlɛn maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye o don k'i bɛ se ka maa façon fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan a man ca dɛ kuma dɔ la an b'a fɔ hali nin kɛnɛ in ma se k'a maaw fara ɲɔgɔn kan tellement ɲɛda nɔrɔma minnu bɛ yen i bɛ se k'a fɔ kuma dɔ la Bamakɔ dɔnnibaa fanba bɛɛ lajɛlen sunnamɔgɔ kunda a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin don in na a kɛra don barakamaba ye hakilina bɔra k'a bin nin karamɔgɔba ninnu kɔrɔ u ye hakilinaw boli boli a kan a don waati dɔgɔyara an na an ma se ka bɛn kelen kan an tilala ka labɛn wɛrɛ sabati dɔgɔkun wɛrɛ walima dɔgɔkun 2 kɔfɛ commune bɛɛ lajɛlen ka maa 3 di o maa 3 in an bɛna lojina dilan ni o maa 3 ye Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen ka commission dilan ni o maa 3 ye don min fɛnɛ fɔra o la o maa 3 bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ commune 2 kɔnɔ Kɛnzanbugu misiri la hakilina kelen in bɔra k'a bin yala an bɛna se ka mun de boloda an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan'an sigilen ka to nin cogo in na ten hakilina belebele 2 bɔra o yɔrɔ in na an bɛna se ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min boloda o la o de ye ziyara ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ commune bɛɛ lajɛlen ka taa commune dɔ ziyara o commune o baara in o hakilina fɔlɔfɔlɔ o bɔra yen hakilina filanan jumɛn fɛnɛ bɔra yen o de ye k'a fɔ Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan n'an bɛ se ka Bamakɔ sanuya cogo min a dɔgɔtɔrɔso a yɔrɔba minnu bɛ yen minnu ni sanuya ka kan an bɛ se k'o baara in fɛnɛ boloda ani ɲɔgɔn cɛ cogo min nin ye hakilina belebele 2 ye min bɔra nin kɛnɛ in kan nin don Ala barika la an ko an bɛ se ka min boloda joona bolo ma o de ye ziyara ye Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o ziyara in laɲini ye jumɛn ye mun kosɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ka d'a kan bureau sigira an tɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn o ziyara in kɔnɔna la cogo min ka tila tuguni n'an nana ziyara fɛnɛ na an k'a lajɛ ka thème dɔ ta k'a développer o ye thème jumɛn ye o de ye mafhumu sunna sunna yɛrɛ faamuya mun na ka d'a kan sunnamɔgɔw caman bɛ sunna kɔnɔ sunna yɛrɛ faamuya ye min ye maa caman t'a dɔn anw ye sunnamɔgɔw de an bɛna baara dɔ de boloda o tuma pour que nin baara in ka se ka boloda an ka laɲini ka se ka sabati fo an k'a dɔn sunna yɛrɛ ye mun ye o faamuya o de kama an ye thème nin choisi ka tila ka karamɔgɔw fɛnɛ choisi karamɔgɔ minnu b'a la n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka thème nin walawala mun kosɔn mɔgɔ hadamadenw ka sunnamɔgɔw ka se ka a faamu cogo min donc ni hakilina in bɔra nin yɔrɔ in de la u bɛ kan signalé ko waati sera ka ban koyi o waati korona nka lakin nin ye tariku ye pour que mɔgɔw ka se ka hakilina sɔrɔ ko in daminɛna daminɛ cogo min na an ye baara in an y'a daminɛ Moribabugu fɔlɔ olu ka ziyara kɛra ka commune 1 o kun kan ka tugu o la nka dɔrɔra ye olu sɔrɔ commune 2 gunna Moribabugu la o fɛnɛ ka ziyara kɛra ka commune 3 fɛnɛ gun o la o fɛnɛ ka ziyara kɛra donc ziyara kun bɛ commune 4 de la bi an bɛn'a kan an ka réunion senfɛ commission bɛnna kan k'a fɔ kalo o kalo samedi laban kalo kɔnɔ ziyara kelen ka boloda ni Alahu Taala sɔnna commune 4 ka ziyara mana tɛmɛ kalo min bɛ na o dɔgɔkun laban samedi laban commune 5 ka ziyara kan ka boloda o kɔnɔ ni commune min fɛnɛ ka ziyara bolodalen don commune wɛrɛ de bɛ kɛ o denfa ye commune 4 ka denfaya o taara ka di commune 1 ma i n'a fɔ commune tɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna cogo min na o bɛɛ lajɛlen ka ziyara taara k'a di commune wɛrɛ fɛnɛ ma o ka ziyaraw labɛn labɛnw ni de ye fitinin ye ka bɔ caman na waati yɛrɛ koron kosɔn an bɛ jɛn yɔrɔ in na wa sallallahu ala nabiyina Muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Wagati tugoya kama ni nafa ka bon kosɛbɛ mais programme la halaya tugoya kama inshallah an b'an wasa don nin na ni yɛrɛ ye wasa kɛ inshallah taala o la a y'a fɔ tugoya min na a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o y'u wasa don mɔgɔ kelen na n'o ye commune bɛɛ lajɛlen faralen n'u y'u wasa don mɔgɔ kelen na o ye docteur Ismail Dukure ye inshallah minute 2 bɛ d'ale fɛnɛ ma o la an bɛ sɔrɔ ka thème micro di an ka conférencier ma inshallah taala.
Jaman bele jelen farlo nga o commission ministre o commission bele jelen nga kuma ke baga de flaga ken sa no e Mohamed Saghiri Jara Saghiri inshallah. تفضل الشيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وصلى الله وسلم وبارك على من قال عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ambalmaw ambe Allah taala tanu ka walinyumando ka barkada masami ni ayan soro ni wakati na ni so barkale na ka fara ni jama heramainka ka fara ni nyeda senman nunka ambe Allah taala tanu ka walinyumando masami ni ayan nyamaria ni kafoye ani kelenya Allah taala ka baraka chide Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sunnaka ambe ala tanu ka wali nyumano kokura la halaya bela jelena ambe tanga ina Allah taala fe ya rabbi ala kan kisi ka antanga kabo jahannama de ka la halama nema ni kisi ka ina Allah taala fe aka chaya chide sen mayin ka anaka sodun kew anaka sebaw ani mama tura ko ni nyuma ye fokata se al qiyamah dona o timenen ko ka po bela jelema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni commune e nyama toye Al-Ustad Umar Jabi ambe bela jelenfo ni ito senmanye ani ka jamu herama ani ma kutu barkale mogo ni be kenenka walma ni ngani yabe yanno anga foli ananga wali mandon abe katara ima otimenen ko kaira jamana apo commune e unyagalendo usewalendo ni commune o denfaya o talen ka di commune ema a jara u ye a bonyana u ma o y'a minɛ ni barika ye o b'a ɲini Allahu taala fɛ ya rabbi tɔn in ala k'a yiriwa tɔn in ala k'a jidi tɔn in ala k'a sankɔrɔta laɲini minnu bɛ o la ala ka tɔn in ala k'a laɲini bɛɛ lajɛlen sabati k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu ɲagalila o sewara u mɛnna ka nin makɔnɔ nga ko de te ke ka kun a don ye Allahu taala ya latigɛ sunamɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan k'o bolo di ɲɔgɔn ma ka je toban kelen na nin cogoya in na ka baara kɛ nin taabolo kura in na walasa o bɛ laɲiniw sabati cogoya min na an b'a dɔn k'a fɔ sunamɔgɔw bɛ yen nɔ an b'a dɔn k'a fɔ tɔnw bɛ yen nɔ ka kɔrɔ nka laɲini min bɛ tɔn in na ani ŋaniya min bɛ a la ni Allahu taala ka diɲɛ ye o ŋaniya in a bɛna kɛ fanga ye a bɛna kɛ barika ye sunna ye ani sunnamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ladi ni fɛn min ye o de an k'an sɔn minɛ ni Allahu taala ka kitabu ye ani ale ka taasira sallallahu alaihi wasallam o tɛmɛnen ko jama an ka fara ɲɔgɔn kan ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ barika bɛ a la garanti bɛ a la sabati bɛ a la fanga bɛ a la wa coordination fana bɛ a la ɲɔgɔn dafa fana bɛ a la o la n'a y'a sɔrɔ na baatara mɔgɔw ani manama mɔgɔw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka u ka baatara n'u ka manamana kɛ o la anw tiɲɛtigiw ani anw sunnamɔgɔw anw de ka kan ni o ye o la wagati sera ten an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɛfɛla an ka o magɛn an ka sabati basigi o ka na an na an ka laɲini sunna in a ka sankɔrɔta jamana in kɔnɔ ɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka laɲini o ye ya rabbi Allahu taala k'a nɔgɔya an ye an tɛ bɔ kɔrɔfɔ la fo an ka taasibila kɛ ka tara sunnamɔgɔ fɔlɔ minnu ni olu ye baara in tu tigɛ an bɛ dugawu kɛ u ye k'a ɲini Allahu taala fɛ ala ka yafa u ma ala ka hinɛ u la ala k'o kaburu nɛɛma u y'an ko kiri minɛ ala k'a nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min na Allahu taala k'a nɔgɔya ya rabbi ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ka dɔ makɔnɔ ka ko o ɲɛ ala k'an sabati fɛn kan u taara ka fɛn min to an bolo n tɛ bɔ kɔrɔfɔ la tuguni ni ma kangari dɔ da Sheikh Abdullahi Koyita ye hali n'a y'a sɔrɔ na huwa azizun alayya lakin aqul fahal antum tariku li sahibi wa jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
oye karamo ni ɲɔgɔn cɛla ko ye an sen t'o la mashallah jazakumullahu khairan tayibu wagati kɔni tiɲɛ la korona dɔɔnin sa an ka seku bɛ an ka seku bɛ n'o ye Mahamud Diko ye darulaw kama ale tɛna se ka wagati tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ an na mikoro d'a ma bilasiralikan b'a bolo parce que olu y'an ka cɛkɔrɔbaw ye bi olu de ye tu caman tigɛ o Mali yɔrɔ si tɛ yen n'u sen ma se yɔrɔ min na diinɛ ni ɲɛtagali kama donc o sababuya kama ale bɛ yan san'a ka taga an bɛ mikoro d'a ma inshallah taala dakura damadɔni min n'Ala y'o nɔgɔya ye. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ألتنك بركة علي فإنني الله سبحانه وتعالى في أكاك هنا ككشي أقول كربينك صلى الله عليه وسلم أنا أسود ونسلم أنا جن ونمو Allah ma yafaran bɛɛ lajɛlen ma balimaw ye kuma in a bɛɛ lajɛlen fo n'o ye ka foli ka ɲɛsi maa bɛɛ lajɛlen ma maa o maa y'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan a dugutigiw ni a maire an'an ka alimamiw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kan yan ka bɛɛ lajɛlen fo an sigilen bɛ ko min kunna o ye Alakira ka sunna alayhi salatu wassalam o kumakan ye sunna dɔ sinsinyɔrɔ ye nin baara in ye baara min bɛ sen na bi an ka kiraba sallallahu alayhi wa sallam n'i y'a ka ɲɛnamaya in lajɛ fɛn fila y'o baara in kɛ a bɔlen Makan ka na Madina a hamina ni fɛn min ye o de ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka muhajirinaw ni ansaruw olu bolo di ɲɔgɔn ma ka balimaya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kira bɛna bɔ diɲɛ na a ye kumakan kɛ k'a kɛ ladilikan ye k'i sara a ka manto in na sallallahu alayhi wa sallam n'i ye kumakan in lajɛ i b'a faamu a ye baara daminɛ ni min ye a y'a a laban n'o de ye k'i sinsin o de kan a bɛ faamu o ko in na k'a fɔ baara in tɛ se ka ɲɛ n'o tɛ a sunna fɔlɔ ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan o ye sunna ye a bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ hadis mashhur n'o ye Arbad bun Sariya ka hadisa in ye hamina ko min b'a la a y'o fɔ hadisa in na k'a fɔ n'an balola a y'o f'u ye an n'a ye maaw na fɔ ɲɔgɔn kɔ a caman nka n baw ma k'a gɛlɛya n baw ma ni n ka sunna ye a y'a minɛ ka maaw ka taasira minɛ n ye minnu tɔngɔ nka a ye kuma wɛrɛ kɛ k'o datugu alaykum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi a ye lamɛnni kɛ a ka ɲɔgɔn labato min bila aw ɲɛ hali n'a kɛra aw la maa lafulen kabila la o de ye abadun habashiyun arabuw fɛ hali n'o don a ye ɲɔgɔn minɛ o n'i ye baara in lajɛ kira y'a daminɛ cogo min na a bɔlen Makan ka na a ye fɛn min kɛ o de ye muhajiriw ni ansaruw k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛna bɔ diɲɛ in kɔnɔ fana a ko k'an ka sunna minɛ o sunna minɛ in a y'a dafa ni kumakan min ye parce que a tɛ ɲɛ min kɔ fo jama in ka fara ɲɔgɔn kan u ka sɔn ɲɔgɔn ye a y'a laban n'o de ye o tuma nin baara min bɛ sen na nin ye ka sunna dɔw de sabati silamɛya a bolo turula ni sunna min ye a bɛ barika sɔrɔ ni sunna min ye a bɛ yakuya ni sunna min ye a drapeau bɛ yanga ni sunna min ye o y'o de ye n'o de ye ka fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ se ka dilan adamadenw fɛ n'u ma fara ɲɔgɔn kan ɲuman na
ko ni ya ye tiɲɛ ngono ni kabara la ko ɲuman lu maa bɛnnenw ani minnu farala ɲɔgɔn kan olu de y'a dilan ni ye ko tiɲɛnen ye adamaden minnu dusukun fɔra ɲɔgɔn kɔ olu de y'a tiɲɛ o tuma ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔn ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bilasira o ye Alakira ka sunna de ye alayhi salatu wassalam k'o balimaya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ baara tɛ yen min ka bon n'o ye o ye kuranna b'o kumakan in sabati min kɔnɔ n'a b'a fɔ an ye la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bayna an-nas aw islahin bayna an-nas Allah subhanahu wa ta'ala ay ajra ka fo ko barate min gafsa adamadenw ka kewalele ka tɛmɛ ma u ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ walima an yɛrɛ dama cɛla an k'o dilan ni maa min y'o kɛ ala de kama i sara ala fɛ dɔwɛrɛ tɛ alijana kɔ maa minnu wulila ka jɔ nin ko in na ya rabbi ala k'u ta in sara kɛ alijana ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan alijana in kɔnɔ ala k'an fara ala kɛra ka jama sanima in kan maa minnu bɛna ji min ala kɛra ka koɲɛ la ya rabbi ala k'an fara u kan ya rabbi ala k'an fara u kan a ka diinɛ in sabati a ka ala kɛra ka sunna in sabati ya rabbal alamin sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ni an ka cɛkɔrɔba ni an ka ɲɛmɔgɔ ye Sheikh Mahamud Diko alhamdulillahi komi darlaw bɛ yen inshallah taala misira di ale ma ala ka barika dɔ ani asi la baara ninnu ala ko k'ala kama baaraw ye sisan an bɛ micro ɲɛsin an ka conférence yɛrɛ ma n'o ye docteur Mohamed Bachir Doucouré alhamdulillahi olu ka cɛkɔrɔba Tuuba Modi Doucouré ala ka saya kama lafiya ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a n'a jɛɲɔgɔn fɛn o fɛn ala ka saya k'u bɛɛ lajɛlen ma lafiya ye ala ka n'u jɛ arijinɛ na tumi n'u y'a tigɛ inshallah taala tun n'ala sɔnna ma an b'a tɔ tigɛ ka taga fɛ inshallah taala Cheikh Docteur falyatafaddal mu'azzaza. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ونبيك محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى سائر أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بألتنا سبحانه وتعالى مسامين كان كتنو لها لا يبلا كادلي هيرا لها لا يو أكتشاما فراولوكا لها لا يمنو بينو ماندي أني كادلي أقول تكابو أنكا كشيرة كافو باتمان شيتين فو على كلمة كشيرة كافو محمد صلى الله عليه وسلم أكا جوندو تشيدندو تشيدن لاباندو تشيدن تنا من كوفي كما سباين دلي أكا نيمان كيسي تشايا أكا تشيدن باين كمحمد أني أسومو سينما بلا جلين ani ajeñogon tow ani maoma turaw ka sira ko fo ka se jodoma ka ala deli subhanahu wa ta'ala ala kan fara o tugubanu nunaka o temenen ko fe ambal maw
amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Antena do nyebla chamana sabu wati tey orambena do kuma kono mubasharatan. Mawduu ya jumanye ode ahlu sunna wal jamaa au ahlu sunna au sunna ere tenno oye munye abe munyini mogo bolo ahlu sunna mogo min farala uka ikan ka ke chogodi ahlu sunna were jenu ye udona ni munye utawma sire ye munye nimi no yara ola ni wati kunguruni kono ambana ance siriko la se awma na fora don baw bolo kuma baw bolo ko ahlu sunna abe koro flata daminena koro foloyi o tanka la nyini ni oye ahlu sunna be fo في مقابل الرافضة في مقابل الشيعة وفولي ناس لامو بلا جلين بتلان يروف لا درون دلا فولو دون باو كمبا فو مغو ني ادي سونا كافو ابو بكر الصديق عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه kulu de kafsa kateme ala kira manton bela jelenka ala kira kofe ko min ahli sunna ni mogo min bana ola o tejeti min ahli sunna folo mogo do ka kuma fleniye Sufyan ath-Thawri rahimahullah su'ila ya aba abdallah ما موافقة السنة؟ قال تقدمة الشيخين أبي بكر وعمر رضي الله عنهما ko karsa e sunnata ani sunna be ben ko o e jumanye ako ni ko Abubakar Siddiq de ala kira kofe ale de kafsa mantombe ale kofe Umar kafsa mantombe ki e sunna mogoy oni bana oma ko itese ka wele ko sunna mogo warani lajele ina islame uyen tlanjoro fla indronde ahlu sunna ani shia ani wa rafidawi sabu ulu maso Abubakar Siddiq no Umar ulu maso wi ado maso wi dron ka fo ubeto unye nga ado yere maso wi yere de feu o fam flashi bebe mogobo sunna yala lakin na ko ahlu sunna an kambe min mabi o e mana flana inde o mana flana ye jumanye o de mogominun tugura ala kira ka sunna ko keren nyema ku ka dina jeya kabo fen kura bela jelema min do na islamiya la ka soro islamiya dote na nyanka tarikhu laje kata don ba minu be kuma ka ahlu sunna fo anye u bela jelen be kuma utle la ahlu sunna kun donen beni feminye ubofo tuma do tle werela ko kura wero bena ni ulu nana yelema beke togola o de lamba e do ba fo ko ahlu sunna hum ahlu alhadith والسنة المحضة فلا يدخل فيه إلا من يثبت الصفات لله ويقول القرآن غير مخلوق وأن الله يرى في الآخرة ويثبت القدر وغير ذلك كونانكو أهل السنة كو أيه مغمن تغلن بي أراكراك كما كانكو صلى الله عليه وسلم أنكام مغمن
Allah subhanahu wa ta'ala ya yere fo cogo min n'u sɔnnen bɛ ni o ye sabu waati dɔ tɛmɛna hali bi a ma kelen kelenw bɛ yen Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛ min fɔ a yɛrɛ ma olu bɛ kuma fila don o la Allah subhanahu wa ta'ala ko ale bɛ fɛn ye a bɛ fɛn mɛn Allah subhanahu wa ta'ala ko aw alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala bɛ yɛlɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala bɛ kabakoya Allah subhanahu wa ta'ala ko ale y'an fa adamadan ni a tɛgɛ ye maaw sɔrɔla taarikhu la a kelen kelennaw bɛ hali bi minnu b'a fɔ ko nin si tɛ fɛn minɛta ye mɔgɔ kan ka min bila i dusukun na wara ni mɔgɔ min ye o de kɛ k'a fɔ ala yɛrɛ ye min fɔ a yɛrɛ ma k'i bɛ fila dɔw la e sen bɔra sunna na ala ko subhanahu wa ta'ala ko a ka jɔn ɲumanw b'a ye lahara don maa dɔw sɔrɔla ko ayi ko ala tɛ ye wara ni mɔgɔ min ko ala tɛ ye lahara don ko e tɛ jeti sunnamɔgɔw la o de kama walasa k'a jɛya u ko n'an ko ahlu sunna o de ye alakira ka sahabaw radiyallahu anhum olu kun bɛ taabolo min kan ni mɔgɔ min taara o kan alakira ka sahabaw ye mɔgɔ minnu lakala olu kun bɛ sira min kan ni mɔgɔ min taara o sira in kan sabu alakira de ko an ma sallallahu alaihi wasallam ko mantɔn tɛmɛnenw yahudiyaw ni nasaraw k'u fara-farala yahudiyaw farala fo farayɔrɔ 71 nasaraw fara-farala 72 ko ale yɛrɛ mantɔnw bɛna fara fo 73 ko a jamakulu ninnu bɛɛ lajɛlen fililen don fo kelen pe minnu fara-farala k'u bɛɛ fililen don u bɛɛ bɛ tasuma na fo n'a tora jama kelen o jama kelen ye jɛni ye ni min tugura ale alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni min tora fɛn kan bi ale filɛ min kan ani a ka sahabaw o de kama tuma min na o waati in sera alakira ko waati min ma sallallahu alaihi wasallam fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira ko ni mɔgɔ min balola ko a bɛna fara-farali a bɛna a ye o kuma in fɔra mɔgɔ minnu yɛrɛ ɲɛna minnu ye si sɔrɔ olu la olu ye silamɛw faralen ye ka taa jama la wala alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni o kɛra bɔyɔrɔ ye jumɛn ye fa alaykum bi sunnati wara ni mɔgɔ min tɛ fɛ ka fili n bɛ aw ma aw ka to ne alakira ka sunna kan wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajid ne alakira sallallahu alaihi wasallam n bɛ fatu k'aw to sira min kan maa ɲuman minnu bɛna ne ko ni ala bɛ silamɛw ka ko kalifa olu ma olu fana bɛ to sira min kan wara nin yɔrɔ in na alakira ka hadisa dɔ bɛ yen o y'a jira an na sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ al-khilafatu ba'di 30 ko maa ɲumanya mɔgɔ minnu bɛna fɔ ne ko ka tugu ne ka sira kan ka to a kan ko o bɛna dumi san 30 ala ye ciden ladɔnniya o la o san 30 in kɔnɔ silamɛw ka ɲɛmɔgɔya abubakar siddiq radiyallahu anhu ani umar ibn al-khattab radiyallahu anhu uthman ibn affan radiyallahu anhu ali ibn abi talib radiyallahu anhu olu ye san 29 ni kalo 4 kɛ a la o kalo 6 tɔ min tora ahlu sunna wal jamaa jama fanba b'a kan k'a fɔ al-hasan ibn ali radiyallahu anhu o ye kalo 6 min kɛ ɲɛmɔgɔya la o de bɛ a dafa hali n'a y'a sɔrɔla ɲɛmɔgɔya ma jɛya ale ye komi a jɛyara tɔ ninnu ye cogoya min na nka alimuhimu o san 30 in o de ye khulafa'u rashidunaw ka waati ye o la an b'a faamu o la
silamɛw kun bɛ min ka o san 30 in kɔnɔ o ye laɲini fɔlɔ ye alakira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ko khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ko maa min ka fisa maaw bɛɛ a kan tɛ a mantonw kelen ma maaw bɛɛ sabu an b'a dɔn alakira mantonw sallallahu alaihi wasallam olu de ka fisa mantonw bɛɛ lajɛlen ye wara ni alakira mantonw fusayara mantonw bɛɛ ye maa minnu ka fisa alakira mantonw fana bɛɛ ye olu bɛ fisa maa tɔw bɛɛ lajɛlen ye wara ko maa min ka fisa maaw bɛɛ lajɛlen ye o ye ale alakira sallallahu alaihi wasallam ale sɔrɔla jama min cɛ la waati min kɔnɔ k'olu de ka fisa maa tɔw bɛɛ lajɛlen ye n'olu bɔra yen min bɛ tugu olu fana kɔ n'olu bɔra yen min bɛ tugu olu fana kɔ o waati 3 in ni an b'a wele ko o qarnu 3 in hum khairul qurun ora kumakan 2 min an fila fɔla nin ye hali n'a y'a sɔrɔla conférence la ya an danna kelen ma ko ahlu sunna laada la ahlu sunna wal jamaa o de bɛ fara kan ka d'a kan maana 2 in ni o ye sunna ye ani jamaa u bɛ ɲɔgɔn fɛ de u tɛ fara ɲɔgɔn na sunna o ye taabolo min ni alakira taara k'an to a kan sallallahu alaihi wasallam jamaa o taabolo in o donna mɔgɔ minnu kun bɛ a kan n'olu y'a faamu ka segin k'a ta k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma olu y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma qarnu 3nan in kɔnɔ ni u kun bɛ a kan o ye jamaa ye wara ahlu sunna wal jamaa a kɔrɔ ye ko sunna tigiw alakira ka taabolo sallallahu alaihi wasallama ani jama min ye sunna minɛ i faralen ka to olu kan sabu diina ka laɲiniba dɔ ye jɛ ye adamaden ni bagan o y'u bɔ ɲɔgɔn na hali baganw jɛlen don nka adamaden jɛ ɲinina o bolo ka tɛmɛ sabu adamadenya tɛ se ka taa fo jɛ ka kɛ o de kama alakira y'a ɲamari sallallahu alaihi wasallam ni jama ye an balimaw ahlu sunna wal jamaa sahabaw ani olu ye diina lase minnu ma olu y'a lase minnu ma olu ka taabolo o de ko don taabolo cayalen min kɛ maaw ye tɔgɔw dada u yɛrɛ la dɔw y'u yɛrɛ tɔgɔ da ko shia khawarijiw kun bɛ yen murji'aw bɛ yen mu'tazilaw bɛ yen karisalakaw bɛ yen karisalakaw bɛ yen minnu tora sira tilennen kan olu de welela ko ahlu sunna wal jamaa olu bɛɛ dɔ mɔgɔ tɔw cɛ la ni mun ye sabu o ye laɲini ye bi an k'a dɔn k'a fɔ ka tɔgɔ da i la dɔrɔn o tɛ kɛ a tigi ye o ne ko ye sunnamɔgɔ ye e tɛ sunna yɛrɛ dɔn sunnamɔgɔw taamasire min b'o la n'o dɔnna ni a ye kabini fɔlɔ ka na bila bi o taamasire in tɛ e la o e ka sunnamɔgɔya a bɛ dan tɔgɔ dɔrɔn na n'a danna tɔgɔ la o la sunnamɔgɔya kan k'i kɛ cogo min o tɛna ye i la jama min y'a da a yɛrɛ la ni o ma kɛ ten o la sunnamɔgɔya kan ko jama in bila sira min kan a t'o bila o kan o de la sunnamɔgɔw dɔnna ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye sunna yɛrɛ bonyali an ye sunna dɔn sunna tɛ fɛn wɛrɛ alakira ka taabolo sallallahu alaihi wasallam diina na i bɛ fɛn fɛn kɛ a k'a sɔrɔ bolodayɔrɔ b'i bolo o fɛn in na alakira ka sunna na alakira ka taabolo la o bolodayɔrɔ in bɛ daminɛ aya ka y'i bolo kuranna kɔnɔ baara in kan walima alakira ka kumakan dɔ sallallahu alaihi wasallama o ka y'i bolo walima alakira ka baara dɔ walima alakira taara ka diina kalifalen to mɔgɔ minnu ma olu ka kumakan n'u ka baara dɔ sabu olu dɔnna k'a fɔ u tɛ foyi kɛ diina na u kun fɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye olu tanu Allah subhanahu wa ta'ala ko
ale ɲɛna ka bɔ olu ma alakira fatura sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ ala ka diɲɛ a ka sahabaw ma o bɛ yen alakira dun taalen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam dalloya wɛrɛ tɛ an bolo k'o yɛlɛmana o de kama taarikhu la u b'a fɔ ko dɔ kun bɛ yen fi ahdi tabi'in a kun bɛ to ka bala ka dɔ fɔ ali ibn abi talib ma radiyallahu anhu o waati y'a sɔrɔ fitna wulila fitna bɛ yen dɔ y'a wele a ko karisa ko yali e y'a dɔn ko ala diɲɛnen kɔfɛ badiri mɔgɔw la ko a segira ka funu u kɔrɔ e y'o dɔn wa a ko ayi ko m'o dɔn ko mɔgɔ minnu y'u bolo don alakira bolo sallallahu alaihi wasallam fi bay'ati ridwan daluya bɛ bolo ko ala sɔnnen kɔfɛ olu ma ko ala bannaw na tuguni wa sabu alakira ko sallallahu alaihi wasallam badiri mɔgɔw la ko ala diɲɛna u bɛɛ lajɛlen ma ko a ko nu fɛn fɛn ka d'u ye ko a kɛ k'u bɛ don arijana na ali ibn abi talib min ahli badr bay'atu ridwan min y'o kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ala ko olu ma laqad radiya allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara muhajirina fɔlɔw ala ko kibariya la والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه كويالي على كرا تالين كوفي صلى الله عليه وسلم اي ادون كو على سيغرا كا فنون نون كوروا جيكو دالو تابولو اورا كو فارولا دي اوري كوروي على كرا فاتورا كا دينا تولو من بولو كا سور على كي نينن بي اوما على نينن بي اوما اورا نامبي دينا تا ambata ulu de bolo ora ulu ye dina min lase ama o ye sunna min se ama ko sunna ko bonya o ye ahli sunna uta man sere folo ye ora mo o ye ahli sunna wal jamaa na fora tigi ko ala kira ko tankaba sallallahu alaihi wasallam abe fere min abe jo hal na ma be ale ka famu ya tama hal ma na ma be ale de lamina hal na ma be oma ala kira mana fɔ baara min ka kɛ mɔgɔ min ye ahlu sunna wal jamaa ye n'i y'a mɛn i bɛ se ka dɛsɛ dɛ n'o tɛ i t'o baara in kɛli i t'a to yen abada abada misaliya dɔw b'an bolo o la waati kɔrɔn kama an bɛ sɔn ka dan misaliya kelen pe la o ye jumɛn ye Umar ibn al-Khattab kelen kelen radiyallahu anhu don dɔ la a nana Hajar al-Aswad la farafima min bɛ alkaaba la a ye hajarin a y'a sumu a ko fara in ma ko ne b'a dɔn e fara in i tɛ foyi ɲɛ i tɛ se ka fɛn se mɔgɔ ma i tɛ se ka fɛn tɔɔrɔ mɔgɔ ma ne y'a ye alakira b'i sumu k'a ɲini ko an k'a sumu o dɔrɔn de la n b'a kɛ a kɔrɔ ye jumɛn ye a kɔrɔ ye de ni alakira ko an ka baara min kɛ ni i y'a mɛn ko alakira ko nin ka kɛ i b'a kɛ i y'a kɔrɔ dɔn i m'a kɔrɔ dɔn a bɛ kɛ kun min kama i y'o dɔn i m'o dɔn e ka foyi t'o la tuguni sabu alakira ko a ka kɛ ten Abdullah bin Umar radiyallahu anhu don dɔ la ko ale y'a mɛn alakira la sallallahu alaihi wasallam ko a ko an kana an musow bali n'u k'u bɛ taa misiri la ko n'u ye diɲɛ ɲini an bolo ko u bɛ taa misiri la ko an kan'u bali a den dɔ ko ne wa ne tɛ sɔn ne muso tɛ taa a ko a ma ko he karisa n bɛ k'a fɔ alakira ko e b'i ta fɔ min ye kuma lakali ko a ye nɛni fɔ a ma a furadama ma nɛni mɛn a la fɔlɔ wa a ko a ma ni b'i ta bɔra a la yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ kuma i fɛ tuguni a woloden dɔ mɛ alakira ko min kana kɛ den y'a ye k'a fɔ sisan musow tiɲɛna u bɛ nin kɛ n'u taara alakira tilela jogo minnu kun b'u la o kun bɛ cogoya min na o tɛ sɔn si ma sisan wara ale y'a ye ko a bɛ se k'u bali nka ayi n'a fɔra ko alakira ko kaban e ta bannen de y'o ye wara i ka kɛ sunnamɔgɔ ye a bɛ daminɛ yen de fɛn fɛn fɔr'i ye diina kɔnɔ ko alakira ko tɛ fɛn fɛn fɔr'i ye sallallahu alaihi wasallam diina na ko ala ko tɛ kuma fila t'e bolo o la tuguni suwa t'i bolo o la o tɛ sunnamɔgɔ kɛlɛ ye waajibi silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ten de wa ma kana li mu'minin
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. على كو مؤمن كمانا مسوما be ni ala ko min ka ke ako min ka ke cogo min na ko sugandiyali t'i bolo tuguni suwa t'i bolo la i b'o de kɛ a jariya ma jariye o ani ka taabolo bɛ bɛn ani ka taabolo tɛ bɛn o ani ka maaw ka faamuya bɛ bɛn o tɛ bɛn o ni ala kɔni ko a ka kɛ ka ban ni ala kira ko a ka kɛ ka ban o ye a bannen ye. o de la alamada taarikh ahlu sunna wal jamaa u dɔnna ni nin ye k'a fɔ yuqaddimuna daiman an-naqla ala al-aql. min taara kitabu la min taara ala kira ka sunna na sallallahu alaihi wa sallam u b'o de bila ɲɛfɛ hakili u b'o bila kɔfɛ sabu ala ye hakili di an ma ɲɛ dɔ hakili ala y'a bonya a y'a kɛ fɛnba ye nka hakili ka baara ye nin bonda in na i k'i cɛsiri de ka ala ta in faamu k'i cɛsiri k'i nin sɔn ni ala ta in ye k'i sɔn ni ala ka cilen ta ye sallallahu alaihi wa sallam. nka ne y'a kɛ ala ko tan wara i b'a jateminɛ hakili la k'i bɛ fɛn dɔ kɛ a la a ye n'i y'o kɛ ka ban i y'a tiɲɛ. o de la ni ala ko min o y'a bannen ye ni ala ko jɔnya i bɛ jɔnya n'i tɛmɛna yen kan ka ban a banna i bɔra. wara ahlu sunna wal jamaa u dɔnna ni nin ye kabini fɔlɔ ka n'a bila bi la. wara u tɛ u yɛrɛ hakili bila ala ni ala kira ta ɲɛ cogo min sallallahu alaihi wa sallam u dɔnna fana k'a fɔ k'a ta fɔlɔ ka n'a bila bi u tɛ maa si bila u ɲɛ k'o tigilamɔgɔ k'o kɛ o bonya ka bonyana bonya min b'a to u b'a ka kumakan bɛɛ minɛ u t'o kɛ fo n'a kɛra ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam. u bɛ ɲɛmɔgɔw bonya sabu mɔgɔ dɔw fana bolo ko kuma in kɔrɔ ye ko ɲɛmɔgɔw ani kɔmɔgɔw ko aw bɛɛ ye kelen ye ayi ahlu sunna wal jamaa dɔnna ni ɲɛmɔgɔ bonya ye ka tɛmɛ jama caman kan ni waati sɔnna n'ala an bɛna o misaliya dɔw fɔ ka laɲini ye yan k'a fɔ u tɛ maa bila u ɲɛ mɔgɔ min n'a kumana u b'a ka kuma bɛɛ minɛ min ni ala ta bɛnna o min ni ala ta ma bɛn o min ni ala kira ta bɛnna o sallallahu alaihi wa sallam a n'a ma bɛn o k'a fɔ u b'o ta minɛ ayi hali n'an y'a jateminɛ i y'a dɔn silamɛw an filɛ bi min na ka kɔ bi yɛrɛ ɲɛ diina baarali taabolo la alimanba naani lakodɔnna silamɛw bɛ bolo i bɛ taa sɔrɔ ni ye silamɛw tilan 100 ye tuma dɔ bɛ 80 bɛ sɔrɔ o bɛ ala bato o alimami naani dɔ ka sira dɔ kan alimami abu hanifa rahimahullah ani alimamu malik rahimahullah alimamu shafi'i rahimahullah walimamu ahmad ibn hanbal rahimahullah. ni alimami ba naani ninnu bɛɛ min ahli sunna wal jamaa ninnu bɛɛ bolo bɛ si minnu ma diina na nka n'an y'a jateminɛ alimami malik rahimahullah kɛrɛnkɛrɛnnen ma ko ma minna illa raddun wa mardudun alayhi illa sahiba hadha alqabr ko maa si tɛ anw na maaw ɲɛ bɛ anw minnu na ko an bɛ ka diina lase ko an bɛ diina ɲɛdɔn ko maa si tɛ an na f'i bɛ taa sɔrɔ i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka kuma lasegin a ma sabu a ye kuma min fɔ sawaba tɛ maa dɔ bɛ se k'e yɛrɛ fana ka kumakan lasegin i ma sabu ye min fɔ sawaba tɛ ko fɔ n'a kɛra nin kaburutigi in kelen ye a ye kuma in fɔ k'a to ala kira ka misiri de la sallallahu alaihi wa sallam. o kɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ alimami dɔnniba i mana se yɔrɔ o yɔrɔ ahlu sunna wal jamaa mani bonya cogo o cogo o t'i ka kuma kɛ wulibali ye abada. alimamu shafi rahimahullah don dɔ la don nana ka na ni hadisa dɔ ye hadisa jɛlen ka bɔ ala kira la sallallahu alaihi wa sallam hadisa sahalen a ko a ma imam ni hadisa in filɛ nin ye
ebe baara kɛ ni hadisa in ye wa shafi dimina kɔrɔ a ko yalima o e bolo ne ye yahudiya de ye wa walima ne ye nasara de ye wa i ɲɛ bɛ majusiw ka cɛsiri jalan de sirilen na camancɛ la wa n'i bɛ ɲininka o la ko yalima a bɛ fɔ silamɛ ko alakira ko tan ko o bɛ segin ka ban o ma wa o tɛ se ka kɛ o de la tiɲɛ dɔ mɔgɔw tugulen bɛ ne kɔ mɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ alakira ka kumakan kana ne ka segin ka n ta wɛrɛ fɔ o la dɛ Abu Hanifa y'o ɲɔgɔn fɔ dɔnnibaa wɛrɛw y'o ɲɔgɔn fɔ misali dɔ k'a fɔ ahlu sunna wal jamaa o tɛ u ka sira ye ahlu sunna wal jamaa dɔnna ni fɛnba wɛrɛ n'o ye alwasatiya o wasatiya min an filɛ bibi min na ni a kɔrɔ tiɲɛna maaw bolo kosɛbɛ sabu dɔw ye wasatiya kɔrɔ kɛ dɔrɔn diina kɔnɔ fɛn min ni a man di mɔgɔw ye k'o sen bɔ diina ko la k'an da de o la fɛn min ka di mɔgɔw ye n'an bɛ se ka diina tɔnɔ min k'a don a kɔnɔ an k'o don a kɔnɔ walasa a kana fɔ an ma ko maa gɛlɛmanw a kana fɔ an ma ko u b'a fɔ cogo di a kana fɔ an ma ko intégrisme ayi o tɛ wasatiya ye wasatiya kɔrɔ ye dɛ wasatu yɛrɛ arabukan na a bɛ fɔ camancɛ ma mɛ a bɛ fɔ ɲuman fana ma sabu n'i y'a ye fili kɛra fɛn fɛn na a bɛ sɔrɔ fɛn fila de fɛ ka fɛn ɲɔni fɔ a bɛ tɛmɛ walima k'a sama a kana se a seyɔrɔ la al-ifrat wa tafrit maaw bɛ yen olu bɛ diina ɲɔni ka yɛlɛ fo ka se yɔrɔ la diina yɛrɛ ma min ɲini diina ye nɔgɔya kɛ fɛn minnu na u bɛ gɛlɛya kɛ o la diina ye bɔda di mɔgɔw ma fɛn min na o bɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen datugu o de bɛ se ka wele ko tashadud walima ka fɛn yɛrɛ kɛ diina na min yɛrɛ t'a dɔ ye o maaw fana sɔrɔla olu ye a bɛɛ labila i b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah n'i b'o fɔ ka ban n'i bɛ seli cogo cogo la n'i k'i ye silamɛya cogo cogo la a b'a n'an k'a to ala ma ay ahli sunna wal jamaa olu kɛra camancɛ ye nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ u t'a sama k'a se a dan na nka u t'a labila fana ka jigin kojugu dɔnnibaaw bɛ misaliya caman fɔ a la fɔlɔ nka an bɛ sɔn ka wasa ni misaliya fila ye waati kɛcogoya kama misaliya la an bɛ gɛlɛyaba min yɛrɛ la bi diɲɛ in na ni o ye silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔw bɛ dɔw bɔ silamɛya na bisabab irtikabihim lil kabair an b'a ye taarikhu la jama fila kun bɛ yen ka kɔrɔ khawarijiw kun bɛ yen ani murji'a murji'aw n'i ko la ilaha illallah ka ban a banna hali ka bɔli sɔn olu mago t'o la i kana seli yɛrɛ u mago t'o la u b'i fara silamɛw kan khawarijiw fana i ka silamɛya baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka ni filila don dɔ la ka ala sɔsɔba dɔ kɛ a bɛ f'o ma ko kabair u b'a fɔ n'i ma tuubi ka segin ka don silamɛya na kaban ko i tɛ silamɛ ye o de kama o khawariji ninnu de sɔrɔla ka alakira yɛrɛ ka sahabaw radiyallahu anhum alakira yɛrɛ ye mɔgɔ minnu ka arijana dɔn fɔ dɛ k'olu bɔ silamɛya yɛrɛ la olu khawariji ninnu de ali ibn abi talib bɔ silamɛya na ka muawiyata bɔ silamɛya na ka talha bɔ silamɛya na ka zubair bɔ silamɛya na sabu ko olu ye ɲɔgɔn kɛlɛ ko alakira dun ko sallallahu alaihi wasallam ko silamɛw ko n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ ka ban n'a ye ɲɔgɔn faga ka ban k'aw kɛra kafiriw ye o la k'u bɛɛ lajɛlen kafiriya ni o sababu ye murji'aw bilala olu contre la ko ayi n'i ko la ilaha illallah ka ban i tɛ silamɛ i ye silamɛ ye i mana fɛn fɛn kɛ nka kabini o don ahlu sunna bilala camancɛ la wa hali bi fana mɔgɔ mɔgɔ ye ahlu sunna yɛrɛ yɛrɛ i bɛ camancɛ de la i tɛ silamɛ si kɛ kafiri ye abada
nka ite kafiri fana kɛ silamɛ ye o bɛ se k'olu bɔ ɲɔgɔn na cogo di nin sigi in kelen tɛ wasa kɛ nka a sira fɔlɔ kɔni ye dɔɔni ɲinini ye ka silamɛya ɲɛdɔn k'a dɔn baara minnu kɛbaliya bɛ mɔgɔ bɔ silamɛya na baara jugu minnu kɛli bɛ se k'i bɔ silamɛya na fo k'olu de dɔn olu tɛ se ka dɔn sɔgɔmada kelen o de kama ka mɔgɔw labɔ silamɛya na k'u dɔn silamɛya na o tɛ mɔgɔ bɛɛ bolo o bɛ ɲɛmɔgɔw ni dɔnnibaaw de bolo olu de bɛ se k'o kɛ olu fana b'o kɛ ni mun ye u b'a kɛ ni dɔnni ye ala ye dɔnni min kalifa u ma o de kama an b'a ye k'a fɔ ahlu sunna wal jamaa daiman u bɛ camancɛ la ni yɔrɔ in na mɔgɔ de ye baara jugu dɔ kɛ dɔrɔn u t'a kɛ kafiri ni o ye o sikala mɔgɔ dɔ ka silamɛya na u tɛ sina k'a kɛ kafiri ye o kama u b'a ɲɛɲini de wa hali a ɲɛ sɔrɔlen kɔfɛ sira labilalen tɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka baara ka kɛ o ye o nka o kuma kɔrɔ tɛ ko baarajugukɛlaw bɛ to u ka baarajugu la ko a tɛ fɔ o ma k'u bɛ ka min kɛ ko juguman dɔ dɛ ayi o fana bɛ fɔ fɛn fɛn haramuyalen dɔ a bɛ fɔ kɛnɛ kan nin baara in a man ɲi a to yen nin baara in a haramuyalen dɔ a kɛbaa yɛrɛ n'a banna i bɛ se k'i da tigɛ a la i bɛ se k'i yɛrɛ tigɛ a la i bɛ se k'a kɛlɛ kɛnɛ ma nka fagali tɛ dɛ k'a faga tɛ dɛ i bɛ se k'a kɛlɛ kɛnɛ ma walasa a ka segin ka tara ɲuman ma o de la ahlusunna wal jamaa u tɛ baarajugukɛlaw kɛ kafiri ye nka u t'u to yen fana u b'u se kɛ u weleli la ilallah subhanahu wa ta'ala u b'u se kɛ ka sira ɲuman bila u kɔrɔ misaliya filanan ahlusunna wal jamaa wasatu bayna rafida wan nasiba rafida ye jɛnw ye minnu ye alakira somɔgɔw sallallahu alaihi wa sallam u y'u bonya k'u kɔrɔta f'u bɛ tɛmɛ dan kan nasiba ye jɛnw ye minnu fana ye alakira ka somɔgɔw k'u hakɛw bɔsi u la k'u bila kɔfɛ kojugu ahlusuna bilala camancɛ la olu ni ɲɔgɔn cɛ ahlusuna bɛ alakira ka bɔnna bɛɛ lajɛlen bonya sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ o mɔgɔ n'a sabatila k'i bɔra alakira la u b'a bɛɛ lajɛlen bonya maadama n'u bɛ alakira ka sira kan sabu bonya in a daminɛ yɔrɔ ye yen de ye nɔn tɛ abu lahab alakira fanicinin dɔ ani alakira fa bɛɛ bɛ fa kelen na nka a ma bonya sɔrɔ sabu a banna alakira ka sira la sallallahu alaihi wa sallam ora o kɔfɛ ni e mɔgɔ min ni sinji bilala ni alakira cɛ nka i banna alakira ka taabolo la e yɛrɛ de y'i yɛrɛ segin kɔfɛ maa nɔ tɛ o ye n'o tɛ mɔgɔ o mɔgɔ tugura alakira ka sira kɔ alakira bɔnnaw na ahlusunna wal jamaa b'olu bɛɛ lajɛlen bonya u b'u bɛɛ lajɛlen kɔrɔta o b'a ye k'a fɔ n'u ni a tigi si jɛra fɛn fɛn na a tigi de ni ɲɛmɔgɔya ka kan alakira yɔrɔ kama sallallahu alaihi wa sallam o la ahlusunna ye wasatu ye o baabu in kɔnɔ n'an tɛmɛnɛ o la an bɛna a ye ka ahlusunna wal jamaa walasa i ka kɛ o dɔ ye o dɔnna ni fɛn min dɔ ye n'an bɛna o fɔ ka da o kan o de ye اتباع آثار الرسول صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا ode katu alakira noko kenema ani kononana dogola ani keneka alabatula ani hali fenwere la minte alabatuye ahlusunna wal jamaa dona ni fenwere minye nambo fanangele ya wulay nabi ode al amru bil ma'ruf والنهي عن المنكر بضوابطه الشرعية المعروفة ni odeye ka ɲɔgɔn yamariya ni ɲuman ye ka ɲɔgɔn fatandiya ka bɔ juguman ma yamariya ni fatandiya bɛ kɛ cogoya min na ni a dɔnnen don sariya la ni se bɛ mɔgɔ min ye ka mɔgɔw bali kojugu kɛli la ni tɛgɛ ye sariya sɔnna k'a kɛ n'a y'a sɔrɔla a tɛna ni fɛn ye min ka gɛlɛn ka tɛmɛ kojugu in yɛrɛ kan ni tɛgɛ yɛrɛ fana tɛ se
i b'a kɛ n'i da ye n'i da tɛ se i b'a kɛ ni i kɔnɔna ye ka i kelen ni mɔgɔ kelen i balima i teri i bɛ ale yamaruya cogo min i bɛ ale fatandiya cogo min o ni mɔgɔ min ye mɔgɔba ye mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ ye olu ta tɛ cogoya kelen ye baara jugu min mɔgɔ kelen b'a kɛ mɔgɔ fila b'a kɛ ani baara jugu min carila jama cɛ la o wuli cogo o fana tɛ kelen ye olu bɛ kɛ cogoya min na dɔɔni de b'o sira jira o de la ala ko subhanahu wa ta'ala waltakum minkum umma minkum an bɛ se ka min kɛ tabaidi ye yan nɔ k'a fɔ jama ka ye aw cɛ la minnu ka baara ye nin ye o kɔrɔ ye bɛɛ ka baara tɛ ora bɛɛ ka baara tɛ i ka jɔ jama cɛ la ko i bɛ se kuma la dɔrɔn ka kuma maaw fɛ k'i bɛ se kuma la dɔrɔn ko e ka baara ye ka maaw bilasira maa caman bilalen bɛ maaw cɛ la k'u bɛ mɔgɔw bilasira i bɛ taa sɔrɔ olu bilasira min kan o tɛ sira laɲininen ye sabu dɔɔni min kan ka ye mɔgɔ la n'i bɛ se ka jɔ mɔgɔw ɲɛ jama ɲɛ k'u bilasira o dɔɔni o ma dafa i la n'o dun ma dafa i la i bɛ min tiɲɛ o ka fisa o ka ca ka tɛmɛ i bɛ min ɲɛ o de b'a to an filɛ bi min na ahlusunna wal jamaa o yɔrɔnin u kan ka segin ka ɲɛba ɲini o la ni o ye kuma man ka di bɛɛ ma jama na k'i ka mɔgɔw bilasira kuma man ka di bɛɛ ma jama na k'i ka mɔgɔw lakala diina na ni mɔgɔ min bɛ bila o jɔyɔrɔ in na a k'a sɔrɔ a dɔɔni bɛ a la de min ye amru bil ma'ruf fitini ye i kelen ni mɔgɔ kelen ta bɛɛ bɛ se k'o kɛ i ye kelen ni min dɔn k'o ta ka tara mɔgɔ dɔ ma bɛɛ bɛ se k'o kɛ nka jama ta fɛn min bɛ jama bɛ kun kan ɲɛ kan ka ɲini o la o la tajamu ahlusunna wal jamaa u bɛna baara minnu kɛ ka mɔgɔw former o bonda in na walima ka mɔgɔw suganti o bonda in na walasa ahlusunna wal jamaa tɔgɔ ka to u kun na u kan k'u ɲɛsin o ma k'o yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ ala k'an bɛn o sawaba ma tuma dɔ tayi an bɛna laban nin na a tɔ bɛ yen nka an bɛna laban nin na ni o ye min khasa'is ahli sunna wal jamaa tarku al khisami wal jidali wal mira fi din ahli sunna wal jamaa dona ni ye kamini folo kana bila bila ɲɔgɔn soso caman ɲɔgɔn sama caman diina na fo a ɲɔgɔn soso ni a ɲɔgɔn sama bɛ taa se ka ɲɔgɔn classe ma a bɛ taa se ka dɔ tɔgɔ dɔ da dɔ la ka mankutu dɔ da dɔ la k'a sɔrɔ tɛ a tigi la ahlusunna wal jamaa u ka taabolo kun tɛ o ye fɔlɔ an dun b'a ye bi mɔgɔ dɔw b'u yɛrɛ danbe ka tara ahlusunna wal jamaa ma i bɛ taa sɔrɔ baara in ka ca u bolo kosɛbɛ u ka sɔsɔli ka ca diina na diina fɛn minnu bɛ ni fɛnw dɔ u dogolen dɔ maaw ka baara tɛ se u ma olu b'o de sɛgɛsɛgɛ u b'o de fɛsɛfɛsɛ wa u b'a caman kɛ fana walasa u ka se ka mɔgɔw classe de karisa bɛ taa nin taabolo in fɛ karisa bɛ nin baara in kɛ o la ja karisa tɛ sunnamɔgɔ ye sabu a bɛ ka nin kɛ walima karisa de ye sunnamɔgɔ ye bawo a bɛ nin de kɛ a ɲɔgɔn sama in ni a ɲɔgɔn sɔsɔsɔli a laban bɛ kɛ mun ye a laban de bɛ na ni o de bɛ na ni farafarali ye silamɛya kɔnɔ silamɛw ka ɲɔgɔn fara o kɛra a dɔ sababu ye ni o ye alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina sama Allahu i k'i yɛrɛ mabɔ o la sabu ala ko fa amma alladhina fi qulubihim wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi mɔgɔ si tɛ se ka diina bɛɛ dɔn wa mɔgɔ si tɛ se ka kɛ fana k'i tɛ fili diina na
ka maaw ka filiw ani diina yɔrɔ minnu dogolen do ni diina yɔrɔ minnu ɲaaminen do k'i ka diina bɛɛ lajɛlen kɛ o kan o de laban mina ni ko dɔ ye wara Allah subhanahu wa ta'ala ko minhu ayatu muhkamat n'an danna olu ma jama niveau la a b'a to an bɛ to ɲɔgɔn fɛ aya minnu jɛlen do Qur'ana kɔnɔ aya kumakan minnu jɛlen do Alakira ka kumakanw na sallallahu alaihi wa sallam ni baara bɛ kɛ u kan an ka dan olu ma fɛn dogolenw ni fɛn gɛlɛmanw an k'o to dɔnnibaaw bolo an k'o to kilasiw ni kalansow kɔnɔ karamɔgɔw ni kalandenw ka o ɲɛɲini k'o fɛsɛfɛsɛ o kɔfɛ ka bɔ ni a ye ka n'a di an ma kɛnɛma nka n'an y'a kɛ diina fɛn bɛɛ lajɛlen an b'a sɔsɔli n'a mankan kɛ kɛnɛma a laban a bɛna ni ko dɔ ye dɛ ahlu sunna u ma dɔn ni o ye abada o de kama ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah a ye kitabu dɔ dilan ko fadlu ilmi salafi ala ilmi al-khalaf a ko o la wa mimma ankarahu salafu al-jidalu wal-khisamu wal-mira fi masail al-halal wal-haram wa lam yakun dhalika min tariqati a'immat al-islam wa innama hadatha dhalika ba'dahum ko folo salafu dina kumba mawo sebela waati mi waati folo mogo kulu ka baara kunte o sosoli caman ni o mankan caman ɲɛ dina na olu kun bɛ baara de kɛ n'u ye min dɔn u bɛ taa baara kɛ n'o ye nka ka sigi sosoli ni mankan ni fɛn kama ko o kɛra olu kɔfɛ de a kɛlen o kɔfɛ a kɛra sababu ye ka balaw caman lase silamɛw ma ora wa mena labani ni laban min o de ye k'a fɔ min khasais ahli sunna wal jamaa al muhafadhatu ala al jum'i wal jamaat la yad'unaha li awha al asbab ahli sunna wal jamaa dona ni femba do fananye o de ye jumaw ani jama seliw utulu toinde ubo yoro info kadaminka sabu mogo do be u bɛ se ka juma seli dabila yɔrɔ dɔ la ka jama seli dabila yɔrɔ dɔ la sabu u ɲɛ bɛ fili dɔ la alimami na misaliya la k'a sɔrɔ sariti tɛ k'a fɔ alimami ka kɛ maa dafalen ye o tɛ sariti ye n'a kɛra maa dafalen ye o de ka ɲi sariti tɛ yen k'a fɔ alimami tɛ fili ayi sariti tɛ yen ko alimami tɛ kojugu kɛ tiɲɛ don alimami kan k'a yɛrɛ tanga fɛn bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnye ma kɛnɛ ma kan k'a yɛrɛ tanga fɛn bɛɛ ma nka maa ma lakodɔn ni baara ye baara min b'i bɔ silamɛya na ahlusunna wal jamaa bolo seli bɛ se ka kɛ o bɛɛ kɔfɛ maa ma baara kɛ baara min b'a bɔ silamɛya na kɛnɛ kan ahlusunna wal jamaa bolo o bɛ se ka bila maaw ɲɛ o bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye aw bɛ tugu a kɔ a bɛ fili min kɛ aw b'o corriger dibi la aw b'o corriger dibi la a tɛ kɛ kɛnɛ kan n'a y'a sɔrɔla maa bɛ min bɛ jɛlen do ka tɛmɛ a kan o bɛ se ka bila a nɔ na k'a sɔrɔ mankan tɛ yen woyo tɛ yen o y'o bannen ye nka ni mankan ni woyo bɛ fɛn fɛn na aw bɛ muɲu ka sabali sabu muɲu ni sabali fɔlɔ de ɲinina an bolo o bonda in na قال ابن تيمية رحمه الله من أصول أهل السنة والجماعة أنهم يصلون الجمعة والأعياد والجماعات ولا يدعون الجمعة والجماعة كما فعل أهل البدع فإن كان الإمام مستورا لم يظهر منه بدعة أي بدعة مكفرة ولا فجور صليت خلفه الجمعة والجماعة باتفاق الأئمة الأربعة ولم يقل أحد إنه لا تجوز الصلاة إلا خلف من علم باطن أمره كما لا سرنا مغوما بلا سلامه نيفه كوا كسلينو يجماني جما سليولا نيته فندو على من باك كافريه والما مغومني ite fen yere do ala aka ko dogolendo ibe seli akofe na nyena anyena flabe bolo na nyena fana aleta de nyena eta kani sabu jama farali nyogonka o maslaha be jama farali kan caman fɛn wɛrɛw sɛbɛnnen kun bɛ yan ma ko waati banna an bɛ se k'an wasa don nin na laala ni ala subahana taala ye waati wɛrɛ nɔgɔya an bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan sabu a kun fɔra ko ɛri 1 ni miniti 20 de a dilanna ka da o de kan
nga lavana ka kɛ nin ye o ye a ɲaami sisan nga la alla min fɔra o bɛ somɔgɔ samabɔ an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala a k'a faamuya nɔgɔya an ye ka baara kɛ n'a ye fana la k'a nɔgɔya an ye wa sallallahu sallam ala muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. alhamdulillahi rabbil alamin بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله. أمي أنا دكتور فو كباركادا وقتي توائر كما تشنير لاني ولا ندا ينفع كابون كسبة. ما وقتي كورونا نكوجو وقتي كورونا نكوجو مغبورو كجان إمامو بيان بدرس الله مسيرو كنا وقتي كورونا نكسبة وكما تشنير لا ما وصادوني دكوريا دماننا وقتي لا سيسا إن شاء الله تعالى. Ablay Koita lebna do ke mesana nga migro da Ablay Koita maga do ke sana nga migro da Ablay Koita maga do ke anga chokorobo chamamba bi anga kharamo bi san migro amiulu bele jele ubu wasado Usman Salu tarwela kuma kan da kura da mandani mbabolo kodi ko soroka migro da Ablay Koita maga do ke ayo d'accord donc koga do de Usman Salu tarwere ma insha Allah taala. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين. أمي الله تعالى تنو على مناي أنفرنيوك بي نكنا باينكا كتلاك أنجلسجة نيولاندا نفهم باينا لجمونا كلم فلاني حلا كدا لجين يرني أكرم أنا كنوم ودرام هل نفهم فو وري ولاندا دودي كدي أما kafoka nga dinai abe faranka nyini abe kelenya nyini akaka anga wuli ka jo wala sa aga kelenya na ka faranga yi o ka se ka sabati cogoya muna ore kama kominu be mo na la nyogon soraya halaka da o drama o ye belebele baye wala na mun fana kilala ka di akono nala o ye wala nda baye mun bala na suganti ko nyumana kada mun ka sunna yere fa ka famu ka fo mundo nonte ni anga jamana laje abina fo beni ka sunna do o kora e dumay sumali menen do be bera jeni bulo e bi ka sunna sumane oyi nga doni bonda la sunna e muy ambe ka je ko de don na ya don sunna e muy doni bonda la alhamdulillah ambe be jenga bulo kewla nga na tola ambe bulo ni e doni nga karsa muy sunna e sunna mo way joni e ba soro bera jeni me itafo o be sababu ka to an bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka ni sumali minɛn kelen b'an bɛɛ bolo ne b'a suma ne nin de e b'a suma ne nin de karisa b'a suma ne nin de siga t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko la nka n'an bɛɛ to la an yɛrɛ ma an ka sumali kɛ a bɛ kɛ fili ye o sumali minɛn in maa minnu y'a tabagaw ye o ye dɔnnikɛlaw de ye alhamdulillah walanda mun n'an tun bɛ k'a lamɛn wajuli walanda tɛ k'i b'a fɔ k'a bɛ dusukun siran ka ɲɛjiw bɔ walanda tɛ k'i b'a fɔ ko a fɔ cogoya la a b'a mɛn a la ko Allah Allah nka nin ye walanda de ye mun ye mɔgɔ la kalan walanda ye mɔgɔ kalan walanda o bɛ di karamɔgɔ de ma mun ni o kɛli ka kan i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ basigi kɔnɔ ka taa a bɛɛ lajɛlen sigilen don dalilu de kan wa a bɛɛ lajɛlen sigilen don maaɲuman tɛmɛlenw ka kumakanw de kan wa a bɛɛ sigilen don gafew kɔnɔ kuma de kan nin ye mɔgɔ la kalan de ye nga nin tɛ a dama wajibi ye k'i b'a fɔ ko mun bɛ dusukun sira o la lakalani tun ye alakira ka taabolo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam ala ko a ma alikɔrɔna kɔnɔna la k'ale ye alakira ci an ma walasa a k'an lakalan lakalani ye kira ka taabolo dɔ ye lasirani fana y'a ka taabolo dɔ ye laɲagarili fana y'a ka taabolo dɔ ye a bɛ kuma dɔ la ka maaw lakalan a bɛ kuma dɔ la ka maaw lasiran a bɛ kuma dɔ la ka maaw laɲagari nin bɛɛ yɛlɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam an tun bɛ sigi mun na sisan n'an bɔra k'a sɔrɔ an karamɔgɔ bolo a docteur Mohamed Bachir Dukure ala k'an sara hɛrɛ la nin ye lakalanin de ye o lakalanin a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'an jilaja ka se ka lakalaninkanw lamɛn ka caya a b'an bɔ fili caman na mun b'a la ni sitana b'o tɛrɛntɛ k'o don an ɲɛkɔrɔ an ka dɔn k'a fɔ
tasira munala taala an garzige ala no de ala kira ka tabulo yin sallallahu alaihi wasallam shaitanat na antoite panga labarati no yala ngaba la yin wakati bela jenina ka fɛnw de do an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'a dɔn ko sitana bɛ fɛnw do an ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'an lafo sira in tɔgɔmali la an yɛrɛ de ka kan k'an jilaja sitana kunbɛli kama ne mun ye ne dɔnni ɲuman ɲinini ye ka d'a kan n'i y'a lajɛ jamakulu minnu ka sanu ka tɛmɛ jamakulu bɛɛ kan n'o ye alakira ka sɔhabaw ye radiyallahu anhum nabi ɲumanw kɔfɛ cidenw kɔfɛ olu de ka sanu ni bɛɛ ye sitana ye olu dama fɔ ɲɔgɔn kɔ ka fitinɛw don u ni ɲɔgɔn cɛ fo joliw bɔnna a la fo ko wɛrɛw kɛla a la mun tɛ o si ye alakira ye kangari da k'an ye ko minnu na o dɔw bangela kabiri olu ka waati la olu kɔfɛ jamakulu wɛrɛ mun nana o kelen don o la o jamakulu bɛ nalen cogoya mun na wagati o wagati mun na ne jama bɛ fara ɲɔgɔn kan sitana b'a laɲini k'a ka laɲini de sɔrɔ o de kama alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko sitana jigi tigɛla k'a fɔ jo ka bato tuguni larabu ka gun kan walakin fi tahrishi bainahum k'an yɛrɛ dama kun kari ɲɔgɔn na nin bɛ sigi yan fɛ yen ka nin don sunna kɔnɔ ka nin bɔ sunna kɔnɔ ka diinɛ yɛrɛ kɛ don ka bɔ i bɛ don bi i bɛ bɔ sini i ye nin fɔ i bɔla i ye nin fɔ i donna nin mun filɛ nin ye nin tɛ ka dɔɔnin don dɔɔnin don mun b'a la n'a jɔlen don dalilu kan an tun b'a la ka o walandaw de lamɛn dɔɔnin tɛ ko mun ye dɔɔnin kura ye nka dɔɔnin kɔrɔ don i n'a fɔ i y'a mɛn karamɔgɔ ka walanda la cogoya mun na ka daminɛ kira ka waati la sahabaw tun b'a jate cogo duman na olu ka wagati banni kɔfɛ duman nana bɔ o kɔnɔna la o ka wagati banni kɔfɛ mun bɔlaw la alimamiba naani y'a sinsin cogoya duman kan ni mun filɛ nin an bɔra ka nin bɛɛ lajɛlen faamuya walanda in kɔnɔna la fɛn mun ɲininen don an fɛ ka fara an karamɔgɔ ka fɔta in kan o de ye an ka to dɔnnikɛlaw kɔ ka lamɛnni kɛ olu bolo ka dɔnnikɛlaw tuguɲɔgɔnya k'o lamɛn o tɛ bato dɛ nka o bɛ kan na bato fɛn na mun bɛ bɛn ala ta ni kira ta ma ka d'a kan kuma o kuma an bɛ tiɲɛnɛ n'an ye dɔnnikɛlaw ka kumakanw to yen an y'an yɛrɛ kɛ dɔnnikɛlaw ye kuma o kuma an bɛ tiɲɛnɛ n'an ye dɔnnikɛlaw ka dɔnni to yen an yɛrɛ ye fitinin mun sɔrɔ an ye finiba don an kan na k'an yɛrɛ layankan ni o ye fili o fili bɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ a b'o bɔnda de la o de kama i t'a ye k'a fɔ dɔnnikɛla mun ye dɔnnikɛla kacɔnw ye k'olu jɛngɛlen don ka caya an fɛ yan nka wagati o wagati mun b'a la n'i b'a ye ɲɔgɔn samasamaw bɛ yen i b'a sɔrɔ a dajuru minɛlen don maaw de bolo ala ma maa minnu gɛrɛsɛgɛ dɔnni na k'o kɛ dɔnnikɛla kacɔnw ye hakilina bɛ na o ye denmisɛnninya yɛrɛ cogo ye i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fari ka kalan ale kɔni bɛ fɛ ko bɛɛ ɲuman de ka k'a kɛ kɛcogoya la ale y'a faamu cogoya mun na ni mun filɛ nin kɛla hali ala kira ka wagati la sallallahu alaihi wasallam maa dɔw jɔra kira yɛrɛ la ko ala ka ciden tilen i ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛla kɛla khalifaw la n'o na ɲɔgɔnnaw ni ɲɔgɔnna minnu bɛ yen fɛn mun b'an bɔ nin bɛɛ la o de ye n'an y'an ka ko to dɔnnikɛlaw bolo k'an dajuru di olu ma ala ta kɔfɛ o k'an bilasira ni ala ta ni kira ta ye dɔnni hukumu kɔnɔna la alhamdulilahi laɲini bɛ sɔrɔ n b'a jigiya k'a fɔ ni sigi in dabɔ kunba dɔ ye o ye o de kama o y'an karamɔgɔ taga na an bɛɛ lajɛlen sigila ka walanda lamɛn a bolo walanda mun n'a y'a di an ma walanda don an bɛɛ ka kan k'an cɛsiri a labaarali la foli ani walimadɔn k'o lase kɛnɛ in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a lase kɛnɛ in seereyabagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a lase maa o maa mun b'a la n'o sɔgɔlen don kɛnɛ in na diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ mun na ka foli ni walimadɔn lase a bɛɛ lajɛlen ma a kɛra misiri mun kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma n'olu kɛla an bɛɛ jatigi ye ala k'a n'u bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka barika don an ka baaraw la diinɛ faamu ɲuman ala k'a di an ma kila ka taasira jɛlen ala k'an k'a tɔgɔmabaga ye ala k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ala ka sunna in basigi k'a sabati jamana in kɔnɔna la ala ka ɲɛtaga di sunna in ma kila ka taabolo ɲuman ala k'an balo kan k'an fatu o kan k'an zuriyaw balo a kan k'o fatu a kan ka maaw b'an kɔ minnu bɛ fɛn kɛ mun ka bon ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen ta kan foli ani walimadɔn dante o la an b'a fɔ kuma laban na sa subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin ni kene ko ni kunchale mbayina Allah subhanahu wa ta'ala fa la ka bela jele nyima sega so anga karamo ala ka barega do no shula ambe foli kerengere ka ense banango ko mo ma ina fa ngai mom flega fatuga mina flega barabba mi ke ala ka si abtuga no shula uyi projecteur flade ke kene ka kene mo benjebe anyabe nyola kene ma tu kono la tuwa mina ulu fene nyabe kene no kono mo bela jele no tuga kelena donc mbayina Allah subhanahu wa ta'ala fa la ka ni sigi nyon chaya ala ka ni sigi nyon chaya ala ka nyora ira nga karamo bandunu ala ka no sira ala ka la sira danuma ala ka no sabati Allahumma salli ala Muhammad